Gawo Bargan kume daga yɔrɔ kɔrɔ min na an ka finitugu olu kɔni bɛna yɛlɛma yen nɔ. Ni o tɛmɛnen ka bɔ yen Kulukoro sira la yirala ka fɔ ko siraba kasara dɔ kɛra ni maa fila kɔni joginna. Hôpital Gavardo du Mali ko ye maaw kɔni wulilen do k'u jɔ ko olu mago bɛ baarakɛminɛn dɔ kɔni na. Ayiwa an balimaw aw bisimila yi an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don ni kibaruya ninnu kɔni na k'o ɲɛfɔ aw ye. Ayiwa an ka kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka bila Gawo mara la. Baraganu maaw kɔni kun dagalen kun bɛ yɔrɔ min na a yirala ka fɔ ko an ka finitugu kɔni taara yen nɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera maaw ko ɲɛ la olu yɛrɛ na ka fɔ ko min kun ye utikalo tile 24 kɔnɔna ye ko Gawo dugu kɔnɔna la Baragani maaw n'o ye Faransi finitugu ye olu daga yɔrɔ kɔrɔ min kun bɛ yen nɔ ko an ka finitugu kɔni sera ye yen bɛna kɛ olu yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ kura ye. Ayiwa a yirala ka fɔ ko ni kɛnɛ kan maa min yɛrɛ kun bɛ o de ka fɔ chef d'état major général des armées ale yɛrɛ kun bɛ ani colonel de division Umar Jara ale fana kun bɛ nin kɛnɛ kan. Ayiwa a yirala ka fɔ ko ni cɛkuluba ninnu kɔni kun taara yen walasa ka taa an ka finitugu dɔw bɛ taa u daga yɔrɔ kɔni kɛ ka yira ka fɔ kabini wagati jan Baragani yɛrɛ maaw de kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na nka ko min ye utikalo tile 24 ye fo ka taa bila don n'a nata la an ka finitugu kɔni bɛna to yen kudayi Gawo yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna la. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ ko nin ye nisɔndiya ko ye ka ɲɛsin an ka finitugu ma sabula colonel ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ nin waleya in na wa ko a b'a jigiya ka fɔ finitugu bɛ ka taa nin taga min na ko u bɛ ka taa ka lagana kɔni tɔ assurer Gawo kɔni dugu kɔnɔna la. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ nin daga yɔrɔ in ale yɛrɛ bɛ taa fo hectare 400 ale ni kɔ la n'o ye hectare ba ye ka di an ka finitugu ma lala u bɛn'u to yen ka fɛn caman ye walasa u bɛ se ka jugu kɛlɛ cogo min ka taga bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔ. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ Baragani ni ale ye Faransi finitugu ye ko olu kɔni ka jɛkulu laban min kɔni kun b'an fɛ o bɔra an fɛ utikalo tile 15 kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Hôpital Gavardo ni ale ye an ka kɛnɛyaso ye ni ale yɛrɛ bɛ Sebenikɔrɔ mara la n'o ye Bamakɔ kin dɔ ye a yirala ka fɔ ko yen banabagatɔ dɔw kɔni wulilen do ka jɔ ko u mago bɛ baarakɛminɛn dɔ kɔni na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ ka fɔ ko min ye utikalo tile 23 ye ko l'association des Maliens dialysés de Gavardo ni olu ye jɛkulu ye no olu bɛ banabagatɔ jɛkulu dɔw kɔni ko fɔ ni olu bɛ ka fura bɛ kɛ Gavardo kɔni na. Ayiwa olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko Gavardo ni ale ye dɔgɔtɔrɔso ye ni a bɛ an fɛ yan nɔ ko gɛlɛya caman kɔni bɛ olu kan. Ayiwa ko gɛlɛya kɔni tɛna se ka ban fɔ la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u b'u da maga min na o de ye ka fɔ ko dialyse minɛn kɔni tɛ nin kɛnɛyaso in kɔni na ko sabula ko ni an y'a ta ka lajɛ ko dialyse minɛn kura 9 kɔni na a yirala ka fɔ ko 3 de kɔni bɛ baara kɔni kɛ ko banabagatɔ kɔni ka ca ni banabagatɔ kɔni 3 ye sabula ko maa minnu bɛ yen nɔ olu kan ka dialyse kɛ ko olu bɛ taa maa 80 ani kɔ kɔni na ko musow kɔni ye maa 45 ye wa cɛ olu kɔni ye maa 37 kɔni ye wa ko u si bɛ taa daminɛ san 12 la fo ka taa bila san 65 kɔni na. O de hokumu na ko ni jɛkulu ninnu kɔni bɛ welewele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka camancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ma n'o ye colonel Assimi Goïta ani a ka gouvernement ko u ka a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka olu ka laɲini ninnu kɛ joona joona cogoya min na ko nin ye ko ye ko min bɛ yen nɔ a man ka tɛ ka bila ka sumaya ko an bɛ wagati min na bi o gɛlɛyaba kɔni bɛ olu kɔni da nin kɛnɛyaso in kɔni na ko olu kɔni bɛ welewele kɔni kɛ min ye an ka camancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ye a ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu bɛ se ka baarakɛminɛnw sɔrɔ kɛnɛyaso in na cogo min olu bɛ se k'u ka furakɛli kɛ damu kɔni kɔnɔna kɔni na. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko Kulukoro ko siraba kasara dɔ kɔni kɛra ni maa fila kɔni joginna kosɛbɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma ko ɲɛ la olu y'a yirana ka fɔ ko min kun ye utikalo tile 24 kɔnɔna ye ko Kulukoro kɔnɔna la ko kamiyɔnba dɔw kɔni bɛ a binna a yɛrɛ ma ko ani maa kɔni ma se ɲɔgɔn ma nka a binna a yɛrɛ de kɔni ma. Ayiwa waleya in kɔni kɛlen ko ci bilala sapeur pompier mɔɔw ma ne olu senfa kosɛbɛ ka se nin yɔrɔ kofɔlen na olu taara dɛmɛ don banabagatɔw ye k'a bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'u ye Kulukoro kɔni kɛnɛyaso kɔni na wa min ye sapeur pompier mɔɔw kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye ko hali bi ale kɔni tɛ sɛgɛn k'a fɔ o de ye k'a fɔ ko maa o maa bɛ n'i bɛ bolimafɛn boli a mana kɛ moto ye o walima mobili ye k'i k'a kɛ boliko fitinin ye i kana kɛ boliko jugu ye sabula ko vitesse ta kojugu ko o de bɛ na ni siraba kasara ninnu caman ye wa a siraba kasara ninnu fana caman na maaw yɛrɛ ni bɛ to a la ayiwa o de kun na ko ale kɔni bɛ hali bi ka ni ladilikan kɛ bɛɛ lajɛlen ka a mɛn walasa dɔw bɛ se ka bɔ siraba kasara la cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan an bɛ se aw ka